أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. توبا مسربا مغوان ببيلا جلن فو أمي شرفاء فو نوي على كربونا ويه أني سيتي كرمغو لا ملكلو بروغرامون بلا باغو كالندر بلا باغو كي جون بلا لو كي جون جابي باغو منو با لامه أمي فولي نياسي كتر أو بلا جلما كاين الله سبحانه وتعالى في على كانكانو alaka an kuna jia alaka hera ke anawi jin ani lahara alaka an kisi kanau tanga jin ani lahara anga banabato alaka no yake alaka kenadi uma bambato alaku hine ya rabbi alaku darosma alaka nyira labanya kanya kando makono allahumma amin. Alaka garasgo funi alaka hamna ko no ya alaka lanyinu sabati alaka an sankrota alaka njidi ya rabbi alaka barka do anga ko bela jilena alaka ambe sawbama anga ko bela jilena allahumma amin allahumma amin allahumma amin. Ni ote manaka boy ambe amena do babu kurala tayammamu babu insha Allah wala na temenena angu meka kuma janaba ko like chugo awa on ghaira bin Allah subhanahu wa ta'ala sona amena kuma tayammum arsalala yananka do darsu konala naam tamam yere annana wati jume insha Allah amena doni fola tamamu do kwa nana tamamu nona sharia la hijra sanduruna do ko sanworona tamamu fana annana chugudi a hadisa ka jandoni me amba surunya alakira sallallahu alaihi wasallam anaka sahabau ubarakata kele dorila kele bolo dorila ubafa mako ghazwatul murasi' do bafo ghazwatul banir mustalaq bo kelen konnala aisha tuka amba aisha radhiyallahu anha aka cheni dore tunna we cheni nyinu mayi fo shukurula bo u maseka sirasoro fo dugu jara u macheni nye bo dungu me yorom na jite fo foite akuma kanja dona mbasurunya ma ala sorlaka tamamu ayajiki donc ajigina ka sabuke aisha tude wa aka chenin tunna ube yoro min duna jite uya nyini kanyinu maye fo shukora u shireno ma ala sorlaka tamamu ayajiki naam kuma hijra sanworna ala kira boli makan kata madina o sanduru do ko sanworo bonno fana bora itemna ka boy okuma tayamami ko mambe baro tayamam be keni femi o folofolo e burmuge ibi tegada burmula kanyi kage kinyata joshi bo do job wa dobse ka fokuma tayamami nafa jumembe ala ko mi selji nafa min bola o donendo keneka har na dana abi ko kije har na dana abi ko kije keneka kasoro dore bala abi kenemala ko kaje abi konona fana ko kaje ni o junubu ni seljita jibe ke yoro minuna yere bay ulube ko kaje abi iko ka bo junubu fana la comme o sabat lendo alakira ka kuma kawana sallallahu alaihi wasallama ni seljita fokati klaimana sufo min ko o junubu be ko imana sufo min ko o junubu be ko o sabat lendo okuma dobse ka fo kuma selji nafanyi bola keneka abi ko kije me tamamu do teki yira nogoywa ka itege da burmula ka joshinye dala man nafaj me tamamina kuma la surunya la tamami niya la keneka iba fo kibiki yira nogo nga niya laji haqiqa la ala mana fo kanga fenfe ken nafadi bala ala ma fo anka ko kete gwanza okuma kuma nya fo tugo mena selji obe ma kenemala ko ki konona ko ni o junubuye ka tuskunko okuma tamami fana har na ya sono keneka ibe ka burmugo joshiyar la me haqiqa la abiki ko difana parce que tamam be ga sabu ka junubu bo ila selji ba bo ila chugumna
tayammum fana b'a bɔ i la ten bon n'i y'a lajɛ fana tayammum bɛ kɛ sababu ye ka dusukun ko cogo di n'a fɔra e ma ji sɔrɔ seli waati sera e ma ji sɔrɔ walima ji bɛ yen nɔ mais e tɛ se ka seliji ta e ka sina ka tɛmɛ ka don seli la ten est ce que i yɛrɛ hakili bɛ sigi ka seli na est ce que i yɛrɛ nin bɛ basigi seli na est ce que sɛtana tɛ wasuwasu don i la k'a fɔ k'i ka seli man ɲi parce que laada la o tɛ laada ye seli waati sera dɔrɔn seliji tɛ la e ka sina ka seli ten bon comme an yɛrɛ b'a dɔn n'i y'o kɛ dɔrɔn i ka seli man ɲi o haramuyali fana don bon n'a fɔra dɔrɔn e ma ji sɔrɔ dɔrɔn e ka sina ka seli Allahu akbar ka tɛmɛ ni seli i ma foyi foyi kɛ bon a bɛ siga don i dusukun na o bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ i ka seli baraji la o tuma ala ye kɛcogo dɔ di an ma n'an ma ji sɔrɔ walima n'an ma se ka seliji ta an k'o kɛ ka sɔrɔ ka don seli la pour que wasuwasa min bɛ sɛtana bɛ wasuwasu min don i dusukun na tayammum bɛ kɛ sababu ye k'o gɛn o tuma o ye tayammum o ye a nafa dɔ ye tayammum nafa dɔ fana ye a bɛ mɔgɔ dege majigin na parce que n'i y'a lajɛ k'a fɔ k'i tɛgɛ da bugurumugu la yɛrɛ bonyaba alimutakabir mɔgɔ min ka ko ka bɔ a yɛrɛ bolo i m'a ye hali o tɛ sɔn ka sujudi i m'a ye kafiriw yɛrɛ bonyabagaw n'a fɔra ko ka sujudi u yɛrɛ bonya u yɛrɛ fosiya sujudi ma parce que k'i ten da dugukolo la ɲɛda de ka di ye adamaden ɲɛda de ka bon ka tɛmɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan o tuma n'a fɔra k'o da dugukolo la o tuma o ye majigin ta ye o tuma majigin mazhar dɔ ye majigin taasira dɔ ye ka i tɛgɛ da bugurumugu la k'o da i ɲɛda la k'o jɔsi farikolo la o tuma tayammum bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dege majigin na tayammum bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dege majigin na o tuma nafaba fila nafaw bɛ tayammum na nafa minnu b'a la nin y'a la belebeleba dɔw ye a bɛ kɛ sababu ye ka sigasigana ka wasuwasu gɛn ka bɔ i dusukun na seli la a bɛ kɛ sababu ye fana ka mɔgɔ dege majigin na lillahi subhanahu wa ta'ala n'o tɛ mɔgɔ si tɛ i tɛgɛ da dugumala la ka jɔsi yɛrɛ la mais ala de ko n k'a kɛ n b'a kɛ o kama o tuma a bɛ mɔgɔ dege majigin na tuguni an k'a dɔn k'a fɔ tayammum microbe foyi tɛ bugurumugu la tayammum bɛ kɛ ni fɛn wɛrɛ ni bugurumugu tɛ mais sariyatigiw ko i k'a kɛ ni bugurumugu o de ye baraji ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kan o tuma bugurumugu microbe foyi t'a la k'a fɔ n'i b'i tɛgɛ da bugurumugu la k'a jɔsi ɲɛda la walima k'a jɔsi fari la o bɛ kɛ sababu ye ka bana dɔ las'i ma non n'a ma bana kɔni bɔ i la kɔni a tɛ bana las'i ma parce que a sabatira yɛrɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ sisan k'a fɔ microbe dɔw bɛ yen foyi tɛ se ka microbe in faga ni bugurumugu tɛ komi n'i ye an bɛ hadisa kelen ta dɔrɔn alakira sallallahu alaihi wasallam alakira b'a fɔ ko ni wulu y'a da don a nɛn yɛlɛma i ka ji la jimina wulu y'a nɛn dɔ la k'a yɛlɛma k'i ka ji in bɔ i ka minɛn ko siɲɛ 7 k'i ka siɲɛ 1 kɛ bugurumugu ye k'i ka bugurumugu kɛ siɲɛ 1 na bon fɔlɔ o tun b'a fɔ ko ta'abudan i k'a kɛ ɲamaribatu kama o tuma o ye jumɛn ye ala ko an ka fɛn min kɛ mais kɛkun jumɛn b'a la anw t'o dɔn o tuma a bɛ fɔ ma ko ta'abud fiqhutigiw tun b'a fɔ ten fɔlɔ mais bi a diyara anw ye k'a fɔ ala kira ko an ka minɛn ko siɲɛ 7 ani tuguni ko kɛrɛnkɛrɛnyala ko ka bugurumugu k'a la anw y'a nafa dɔn parce que dɔgɔtɔrɔ dɔnni y'a sabatija wulu nɛnkɔrɔla n'a y'a nɛn don wulu nɛnkɔrɔla falen don microbe la n'a y'a nɛn don minɛn kɔnɔ k'a yɛlɛma microbe bɛ jigin a la de o de kama ala kira ko ka minɛn ko siɲɛ 7 microbe in don n'a donna mɔgɔ kɔnɔ ayiwa ala k'i kunnaja dɔn bon ala kira ko tuguni ko ka dɔ kɛ bugurumugu ye dɔgɔtɔrɔ ko dɔnnibaaw y'a sabati k'a fɔ dɔnni y'ala sabati k'a fɔ kuma wulu ka microbe ni foyi tɛ se k'a faga ni bugurumugu tɛ microbe n'i ye bugurumugu k'a la dɔrɔn a bɛɛ bɛ sa o kuma o b'a yira k'a fɔ bugurumugu a bɛ microbe de faga a tɛ kɛ sababu ye ka bana lase mɔgɔ ma o kuma an tun bɛ fɛ ka min kɛ ɲɛbila ye fɔlɔ taama min k'o la inshallah o ye nin ala k'an bɛɛ sɔn a ba ma o kuma ko babu nin ye babu ye fi man mɔgɔ la lam yajidil ma'a n'ale ma ji sɔrɔ wa sifati tayammumi ani tayammum kɛcogo la kuma maa min seli waati sera i ma ji sɔrɔ ka seliji ta walima i ma ji sɔrɔ ka janabako kɛ o kuma i kan ka tayammum ta cogo min na o fana bɛ a kɔnɔ a tayammumi yajibu tayammum bɛ wajibiya li adami lima'i ji ntanya kama fi safari taama la i bɛ taama sira la i ma ji sɔrɔ
o kuma seli waati sera a wajibira i ka tɛmɛmin ta ka seli bon har ni be sigi yɛrɛ fana la ni ma ji sɔrɔ komi o man ca a ka ca la ni be taama de la bon a ka ca la i tɛ ji sɔrɔ la mais ni be sigi la dugu la bon a bɛ se ka kɛ i tɛ ji sɔrɔ mais man ca o kama a ye taama dɔrɔn de fɔ n'o tɛ taama dɔrɔn tɛ seli waati kɔni mana se i ma ji sɔrɔ fiyewu i be dugu kɔnɔ walima i be taama sira la i ma ji sɔrɔ o kuma i be taama min ta ka seli walima a be muqaddima kɔnɔ walima ji b'i bolo mais a be comme ji t'i bolo an ye fɔlɔ min fɔ o ye ji t'i bolo yɛrɛ fiyewu seli waati sera ji yɛrɛ fan si t'i bolo i be taama min ta ka seli walima ji b'i bolo mais a be comme ji t'i bolo comme ji min b'i bolo a tɛ i ka minji dɔrɔn bon n'i ko k'i bɛ seliji ta la a bɛ kɛ sababu ye ka degun lase i ma minɔgɔ bɛ n'i sɛgɛn o kuma i b'i ka ji in to i bolo i bɛ taama min ta ka seli naam a ko idha ya'isa n'ale jigi tigɛra an yajidahu a ka ji sɔrɔ fil waqti waati kɔnɔna la kuma n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn tigitigi seli waati kɔnɔna la i tɛ ji sɔrɔ komi i yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i bɛ yɔrɔ cogo dɔn i bɛ yɔrɔ min na i bɛ yɔrɔ cogo dɔn ji tɛ sɔrɔ i ni dugu si ma surun i dun bɛ yɔrɔ min na ji t'a fan si la o kuma ni seli waati donna dɔrɔn a ma ɲini fɛ k'a fɔ i ka waati wɛrɛ ma kɔnɔ i bɛ sina ka taama min k'i ka seli kɛ naam a ko wa qad yajibu mais a bɛ se ka taama min yɛrɛ fana bɛ se ka wajibiya ma'a wujudihi ka fara ji sɔrɔli kan idha lam yaqdir n'ale ma se ala masihi ji mɛmɛli kan fi safarin taamala aw hadarin walima sigila limaradin bana kama mani'in ni o bana in b'ale bali seliji t'a la o kuma ko taama bɛ se ka wajibiya fana ka ji t'i bolo a bɛ se ka kɛ taama bɛ kɛ i bɛ obligé ka taama ta ka ji to yen o bɛ kɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ e tɛ se ka seliji ta ji bɛ yen dɛ mais bana dɔ b'e la i joginen don walima bana dɔ b'e la i tɛ se ka seliji yɛrɛ ta fiyewu o kuma i bɛ seliji ta dabila ka taama min o bɛ se ka kɛ i yɛrɛ bɛ cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ n'i ye seliji ta a bɛ kɛ sababu ye ka bana dɔ bil'i la i yɛrɛ b'o dɔn i yɛrɛ la walima dɔgɔtɔrɔ dɔnnibaa y'a f'i ɲɛna walima bana dɔ b'i la n'i ye seliji ta seliji kɛta bɛ se ka kɛ sababu ye k'a juguya walima janaba b'i la mais bana dɔ b'i la n'i ko k'i ka ko a bɛ kɛ sababu ye k'a juguya misaliya la o kuma walima bana min b'i la n'i ko k'i ka seliji ta walima n'i ko k'i bɛ janaba ko kɛ a bɛ sababu ye k'a senna sumaya n'a sɔrɔ a kan ka sumaya semaine kelen dɔgɔkun kelen a bɛ se ka taa tile 15 ma walima kalo kelen na i bɛ seliji ta dabila i bɛ koli dabila i bɛ taama naam aw maridin walima banabaatɔ ye yaqidiru ale bɛ se ala masihi ji mɛmɛli kan wala yajidu man mais ale tɛ mɔgɔ sɔrɔ yunawiluhu iyahu n'o bɛ ji di a ma walima mɔgɔ min a man kɛnɛ mais n'a ye ji sɔrɔ a bɛ se ka seli ta mais ka déplacer ka taa ji ɲini o de moyen tɛ ale ka déplacer ka taa ji ɲini o de se tɛ ale mais ni mɔgɔ sɔrɔla ka ji d'a ma a bɛ se ka seli ta o kuma o ni ji t'i bolo bɛɛ de ye kelen ye komi ayiwa a bɛ lahala min na k'a fɔ ka déplacer a sen de b'a dimi mais ni ji b'a bolo a bɛ se ka seli ta mais a sen de b'a dimi a tɛ se ka déplacer o kama o kuma ale bɛ seli ta a bɛ seli ta dabila awa ka taama naam naam wa kadhalika musafirun ako taama ba fana bɛ ten yaqrubu minhu al-ma'u ni ji bɛ surunya ale la wa yamna'uhu khawfu lususin mais binganikɛlaw siranya bɛ ale bali minhu ji la walima mɔgɔ min a bɛ taama sira la a bɛ ji yɔrɔ dɔn a bɛ ji yɔrɔ dɔn koyi yɔrɔ kɔ dɔ bɛ yen nɔ ji bɛ yen nɔ mais yɔrɔ in tɛ hakili sigi yɔrɔ tɛ fɛnjugu bɛ yen nɔ waraw bɛ yen nɔ walima surukuw bɛ yen nɔ yɔrɔ in tɛ yɔrɔ hakili sigi ma yɔrɔ ye i bɛ siran n'i taara k'i bɛ taa ji ta ka kana kɛ sababu ka problème lase i ma o kuma i bɛ ji in to yen i bɛ ji in to yen i bɛ taama ta ka seli aw siba'in walima kungo kɔnɔfɛnw waraw ni surukuw olu n'a ɲɔgɔnnaw o bɛna kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ dɔ lase a ma
kuma be jin toy akana tayre du kola abe tamam ta kasili wa idha ayqana al musafiru ni tama bayi dangani yasro bi wujudi lima'i ni jisro liye fil waqti sili wati konnala no yi waqti mukhtariye akhara alebe sili ya kharuya ila akhirih katara wati mukhtari la bayan fama ebe aywa tamasirala ebe tamasirala jiti bulo mais ijigiya bala kafo ibe jisro ijigiya bala tiki kafo ibe jisro comme ibe yoro chugodo la dala ibe jisro okuma abi kono toujours kafo ibe jisro okuma ikana perse kaseli ibe jo folo seli wati mino ibe jo wati mukhtari seli wati nyuma comme selo beno wati mukhtari bala wati darra bala anyo fo kitabu temno ne ala sona bin soro ni fona kono okuma ikana perse kaseli ibe jo ni wati mukhtari la bayan fansera ni maji soro wati mena ibe soro ka tamami kaseli naam wa in ya isa minhu na jigi tigara jila tayamma ma be tamami ke fi awwalihi wati man kun falala okuma na ya soro alere be yoro chogoro jite soro abe yoro mina baro ka fa yoro la jite soro le melu abe yoro chogoro okuma alete doreke wati man mana donro abe seli abe tamam ta kaseli wa illam yakun indahu ilmun okuma ni doninte alibulo minhu jikonyala ka fo yala be ji sorowa wal ma ti ji sorowa alete fo idola te yoro chugodo tayammama okma be tamami fi wasatihi wati chamanjan fana okma ni sugoro masamado mo mi be tamasirala ire bado bo prevu bible ka fo ki bena ji soro ka fo be ji soro de ka giri yoro okma ikana presse kaseli ibe wati nyuma labayan fan kono ni ji soro ibe seli ta kaseli ni ma ji soro la sa kuma ibe soro ka tamami kaseli bo na soro mo mbaro ka fo tiki alebe yoro chukoro nete ji soro fiu abi yoro chukoro yango ni ji ai okuma tala okuma alebe depuis seli wati mana donoro sira bali bolo ale ka tamami ta kaseli me mo min te yoro chukoro meji soro wa ndiji soro wa ale te chuko shido ala okuma alebe seli wati chamanjia wati mukhtari chamanjia fa makono no sira wati mina saka sora majisoro okuma sira babulo aka tamami kasili naam wa kadhalika ko o chogodo in khafa na le sirana alla yudrika al ma'a ka fo atejisoro fil waqti wati nyuman konnala waraja ma ya jigiya fana an yudrikahu fihi aka jisoro wati man konnala okuma fana bete abi donc sa oye al mutaraddid mo min ko nasir lendo mbeji soro wa ndiji soro wa donc abi siga sagala okuma le fana kana presse ka temam ta kasila lebe wati nyuman chamanci an fama kono alebe wati mukhtari chamanci an fama kono no serana ma ji soro wati mina okuma siraba bulo akatte amaminta kasoro kasili ma bina fo sigoro manani ndo mo mi ji soro li jiya bale bulo kosobe male kana presse alebe wati nyuman la bayan fan kono mo flana oye jis ale teji soro ale koni prevu bale bulo ka fa teji soro odi dangane bale bulo abi ro chukodo yango ni ji okuma tala okuma sira bale bulo ale ka tamaminta depuis seli wati mara donro ale be tamaminta kaseli mi ale te ate ro chukodo abe ji soro wa ate ji soro wa ate chuko shido ala okuma ale fana ale kana presse ale ka wati chamanchi an fam makono wati mukhtari ale be wati mukhtari wa chamanchi an fam makono bon nani na we al mutaraddid mo mi bon yoro re souvent jibe soro souvent te soro wati de la be soro wati de la te soro okuma mo mi fana bite ale fana ka wati chamanchi an fam makono wati mukhtari chamanchi an fam no serana ma ji soro wati mina abe soro ka tamami kaseli naam okuma ni soro ma nani do bosa nyanyi nga bosa ni mo mi tamamin ta kaseli tamamin ta kaseli tamamin ko fe ina na jisoro yalibe sedi ta kasegi ikaseli nga wa wal masegi ndala ay jabi di ako wa man tay amama ni mo mi tamamin ta min haula in ni mo ko fala nununa
suma aswaba al-ma'a o kofa ye ji sɔrɔ fil waqti waati muhtari kɔnda بعد أن صلى السلم كفى أكما سجنين تعالى أودي أجابي أكما هكذا مغمي ننوم منو فلنيه تمامين تعلم كوكا سلين على جسر أكما سجنين تعالى أو إيكا سجنين تعالى وكرة تك واجبية كافيكا سكاكا مدو بينو أولوتا مستحبودو أولوكا سكالا أو مستحبودو أولوكا سكالا بينو دفو ako fa amal maridu amma banabato allazi banabato mi lam yajid man nalima masro yunawiluhu min bi jidalima yunawiluhu iyahu min bi jidama falyu'id alaka sigataka mango mogomi imangene me bana mindo ati bali siljita la ibse ka siljita me komi itse ka déplacer de imam made soro min mina jidima iyem makononin ke furru aywa fosili wati camanci a fon ser yesili ta kasili o sellon ko fa anana mado soro mim se ka jida lima o kuma ko mustahabu do ka se ka taka na soro silwati bala mustahabu do o kora kanun do wajibite wa kadhalika la khaifu siranya ba fana bite min siba'in ko wa warawla wa nahwiha anu na nyono mo min fana ibe jiro do ngoy me fendo de kera sawi ki baljila ibe jiro do me yoro garanti lente ibe sirani ko kata jini fenno kani soro o kuma o tigla mo fana yi tayamam ta kasili o ko fa na jisoro akan ndo fana ka siga tala nasoro ay jisoro silwati konnala mustahabudo wati man konnala kun mustahabudo fana ka sigi aka silika akan ndo ya fam bo وكذلك المسافر أكو تاما با فنبته الذي تاما بامي يخاف نالي بالسرا ألا يدرك الماء كافو عليه تجسره في الوقت واتي كونلا ويرجو أبا جيا فنا أن يدركه فيه أكاو جسر واتلا نو يه المتردد مين كنا سر لنو أبسكا كم بجسر أبسكا كن تاسرو donc prévuta le bulu kafa ba soro prévuta bulu kafa tasro donc يه متردد o kuma ale fana mana seljita ka ale fana mana temam ta ka seli bo yani seli wati man ka bo anana jisoro akanendo ale fana ka segi ataka ashikon te wajibi abbe mustahabu de donc akanendo aka segala na'am wala yu'idu ghayru haula kun ma warate segalani nunte o kuma nunum mo saba akan nendo nunu de kasikala o kuma sisa mo mi e baro tigi ka fo ibe yoro na jite soro de fiu asika sitila jite soro esnaga tamam taga seli wati kun folala o kofe no yitikala mo ji soro te segala na o te segala na'am wala yusalla salatayn atebe ka seli fla seli bi tayammumin wahidin ni tamam kilinye tamamu kelen fortu se ka seli fla seli farda seli fla tamamu kelen fortu se ko seli tamamin kele seli kele ورلا أخدرتك ولا يصلى فريضتان بتيمم واحد فردا فلا تسلي نتمم كلية نعم ولا يصلي صلاتين أيوة أكون مغشيت سلي فلا سلي بتيمم واحد نتمم كلية من هؤلاء كابين نمغ كفل نونا إلا من فم مامي لا يقدر نالتسي على مسل ما يجي مغامي لك لضرر tora kama bi jisimihi ni o tora be afarkolo la muqimin ni o ye tora dumelenye bana do ba lela bana indumelendo atseka seljita atseka seljita okma bebbe o tigla moye ni selfla jurube alela aleka tamamin ta kulu flasili bashite ola naam wal mama selfana ni lazira sili misali yala amma selfana siri lazira sera okuma lebsaka tamaminta banabatoni kulu fla faranyo kan tamamin kilenye bashite ola
وقد قيل دو يرفنكو يتيمم كابي تيممتا لكل صلاة سلو سلي كم مومي مثال كل شي بالا دوترو كانا مغاجير لا وكما كالب سكا تيمم كلين تاكا سلي فلا سلي دو كل هارو يري تيمم كلي سلي كلي نعم. وقد روي ويا مفلا عن مالك كبو مالك ما في من مغلا ذكر الصلوات ni oye hakili jigina farra seli chamona kata sabalakata an yusalliha kabe biaye akasili bitayammumin wahidin ne tamam kelinya ma mugammi seli juru saba wal ma ka chaw bi kana ma ko alman maliki ko abebe ka tamam kelenta kolu seli me charge ba tugutu ngona fen kana do nyoche parce que na fora e ka tamaminta selo seli adama tamami galabi wala may be tamamin kelenta doron ka seli juru nu seli mais charte ko ni u ka tu ngona français jan kana do nyoche ma ambe bitablano ala kambe sabama inshallah wala handan na tayna tayamami mbe keni femiye ani tamamin ke chugo abino fo wabillahi ta'ala tawfiq okuma kuma damna lango ni momi ma jisoro ibe tayamami ke bo chugo ya do be jibi koro me abe komi jiti bulo be de kelenye komi misali yala kolon fleniye jur flenti bulo na walima worobne fleniye me ada sogolendo aklete bulo okuma jifli koro ko ni me abe komi jiti bulo be de kelenye manima jisoro kabbe wati ma ibe tayamami takaseli ما على كام بيسابا ما وإن شاء الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. باب كن باب يا في من سرلي لم يجد الماء أكما جيكدا وصفة التيمم أرو التيمم يمغندي التيمم تيمم يجب أو واجبني لعدم الماء جيم في ينسى ورما جيكدا في السفر ترنندي والمتاغ يمري أما جيقوني كتا أن ولاغرنا أنت أمامي إذا يئس كين جيكين أنا كنت أن يجده إن الجين كتا في الوقت دي وقد يجب تماما واجب لما مع وجوده كفجين كتنا إذا لم يقدر أغمكتا على مسه جيم منن كما في سفر ناتو ترندي أو حضر والما ناتو تاغيري لمرض وتساورا مانع كينغا واكبنا جيمي مينغا لاغينغا والما يانقينغا أو مريض والما واتندي يقدر كينغا روكاتنا على مسه جيمي منينغا أرو لاغني أغانا جيكتا مي ولا يجد من أنت سراكتنا يناوله إياه كينغا جينكنا كنا قو تامامني سلوات ركين وكذلك مسافر ترانا وكيمغري يقرب منه الماء جينغو تنتنا كينغا ويمنعه منه خوف لصوص ما كنانو awan kanne wa kabanaya jimpa ya wure me arantara no paske no ko security tano walma wurubine pa ya wure me clean daya aso konteni walma gerem pa yi me ganga cinta ke maka kundi qabrano bo kendo jinta maka so ambana aw tamam nan sali aw sibaini walma honjatu la burkuru jarndo wa idha ayqana al musafir tirana ngana dan kana ukita بوجود الماء تجين كتينا في الوقت وقت أخر أو صلى الليل إلى آخره كتا وقت مغتار لغيرها كنا كما قرتنا نصلي وإن يئس منها أجي كنا نكرت جين كتندي أكيم ما أنت جي كتنا كيم بريفون عمرا تيمم ما كان أكيم تيممني في أوله جلس الصلوات ينبنغوندي وإن يكن عنده علم توغو غمان أكيم منه جين كتنا أكيم بلاغوندي تيمم كان أكيم تيممني في وسطه وقت لغيرندي نعنني وكذلك كم واني أو تمام الوقت نغنندي إني خاف أغنى كانوا ألا يدرك المعنى أنتين تجيكتنا في الوقت وقت السرندي ورجع راجيكي مقا أن يدركه إن الجنكتا في هاري دون هو متردد واكتنا انتاكتنا كنا كين قما قرتنا نسلا كنا وقت السرن نغنندو ومن تيمم سريبنا تيمم من هؤلاء كسر كنندري ثم أصاب الماء كم بلا رجينكتا في الوقت وقت دي بعد أن صلى أصلي حلي فلا إعادة عليه ساغين تاكما كين عجب ما كينكو فأما المرض ما وتنته الذي وتنته لم يجد من أغمس ركتا يناوله إياه كينغو جينكنا يا
فليعيد كنا ساقي قلنا مستحب ناوي هم يغنا جينتا رو لغني متاي انتا ما نان جيمتو الله غنا كنا جينتا واتي نيرا قنو كنا ساقيا وكذلك الخائف ايوا كاننا وكم غري من سباع جلهون جاتونا ونهبها ارو كندي قبره اقا مستحبني ان ساقي يقلنا انا جينتا واتي ني وكذلك المسافر ترانا خو كم غري الذي ترانا به يخاف أغو كنا لا يدرك الماء إن تجيكتنا في الوقت دي ويرجو أواجيك أن يدركه إن جنكتا فيها لكي أنا المتردد في وجود الماء إذا قانو أقانا ساقي أنا جيكتا وقت سرندي ولا يعيد غير هؤلاء سرتنا أن تساقنكوها لي ولا يصلى صلاتين إن تسلوه اللي سرسون تسلوه اللي سليني بالتيمم واحد تتيمم بانيا من هؤلاء جلكو سرقون دويا إلا مريض ما غانتا وتنتي لا يقدر كنغرانتا على مسل ماء جيم من دين كما أرانتا لغني ما أرانتا ينقني لضرر تورا الساورة مقيم كن دومانتغني بجسمي أهتني قوة دومانتغني كني أرانتا لغني كني كنغنا ألا غنا فرنسا له اللي غنا مينيا كنغا أروكن سلينتي تامباني وقد قيل هوني مقتي يتمم تمام لكل صلاة صلوا سلرا قل كتب مغمي وقد روي راهلا قري أم مالك بكى الماء مالكيا في من سرير ذكر الصلوات ناغا سم فرdan سلي تنبويا أن يصليها توجي مارا نكون سلي بتيمم واحد تتمم بانيا وأرنوجي من صوابه تغيير تمام غنياتي هم بنوي أرو تمام يمو إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم باب كن باب يا في من سرلي لم يجد الماء كما جيكدا وصفة التيمم أرو التيمم يموندي التيمم تيمم يجب أو واجبني لعدم الماء جنف ينسى ورما جيكدا في السفر الترنندي والمتاغ يمري أما جيكوني كدا أن ولغرنا أن تيمم إذا يئس كينجي كينا كتي أن يجده إن الجنكتا في الوقت دي وقد يجب تيمم واجب نمي مع وجوده كفجنكتنا إذا لم يقدر أغمكتا على مسه جيم من كما في سفر ناتو ترندي أو حضر والما ناتو تغيري لمرض وتساورا مانع كينغا واكبنا جيم منغا لغينغا والما ينقينغا أو مريض والما وتندي يقدر كينغا روكتنا على مسه جيم منغا أرو لغني أغنى جيكتا ما ولا يجد من أنت سراكتنا يناوله إياه كينغو جينكنا كنا قو تمامني سلوات ركين وكذلك مسافر ترانا كمغري يقرب منه الماء جينغو تنتنا كينغا ويمنعه منه خوف لصوص ما كنانو أوان كنوا كبنايا جيمبا يا وري ما أرانترانو باسكي نقو سكرتنتانو والما وربين يا وري ما كلين دايا أسوقنتني والما جريم باي ما جنگا شنتا كيما كوني قبرانو كندو جينتا مغسوان بانا أو تمام نزالي أو سباعين والما هونجاتو لا بركرو جارندو وإذا أيقن المسافر تيرانا ندان قناغو كتا بوجود الماء تجين كتينا في وقت دي أخر أو صلي الليل نني إلى آخره كتا وقت مغتار لغيرنا كنا قرتنا نزالي وإن يئس منه أجي كنا نكرت جين كتين دي أكيم مغنتا جي كتنا كيم بريفون أمبغا تيمم مكان أكيم تيممني في أوله جل السلوات ينبنغوندي وإن يكون عنده علم توغو غمان أكيم منه جين كتين أكتن بلغوندي تيمم كان أكيم تيممني في وسطه وقت اللغريندي نغانيني وكذلك كيم وغاني أو تيمم الوقت نغانيندي إني خاف أغنى كانوا ألا يدرك الماء ننتين تجي كتنا في وقت السرندي ورجع جيكي مقا أن يدركه إن الجين كتا فيه هاري دون هو متردد ما كتنا انتا كتنا كنا كين قما قرتنا نسلا كنا وقت السرن عنندو ومن تيمم سرير تيمم من هؤلاء كسر كنتري ثم أصاب الماء كم بلا جين كتا في الوقت دي بعد أن صلى أسل حل
فلا إعادة عليه ساغين تاكما كين عجب ما كينكو فأما المرض ما وتنته الذي وتنته لم يجد من أغا مسرقتا يناوله إياه كينغو جينك النايا فليعيد كنان ساقي قلنا مستابناوي هم يغنى جينك تارو لغنى متايا انتا ما ننغا جينكتو الله غنى كينغ جينك واتي نيرا قنو كنان ساقايا وكذلك الخائف أيوة كاننا نوكيم غوري من سباع جلوهون جاتونا ونهوها أرو كندي قبرة أقا مستحبني أنساقي يقلنا أنا جينك واتي وكذلك المسافر ترانا نخوكيم غوري الذي ترانا بي يخاف أغو كان لا يدرك الماء إن تجيكتنا في الوقت دي ويرجو أواجيك أن يدركه إن جنكتا فيها لكان المتردد في وجود الماء إذا قانو أقانا ساقي أنا جيكتا واتي سرندي ولا يعيد غير هؤلاء سرتنا أن تساقنكوها لي ولا يصلى صلاتين إن تسلوه اللي سرسون تسلوه اللي سليني بالتيمم واحد تتيمم بانيا من هؤلاء جلكو سرقون دويا إلا مريض ما غانتا وتنتي لا يقدر كنغرانتا على مسل ماء جيم من دين كما أرانتا لغني ما أرانتا ينقني لضرر تورا الساورة مقيم كن دومانتغني بجسمي أهتني قوة دومانتغني كني أرانتا لغني كني كنغنا ألا غنا فرنسالو هلي غنا مينيا كنغا أروكن ساليني تتامي باني وقد قيل هوني ميقاتي يتمم تمام لكل صلاة صلوا سلرا قل كتب مغمي وقد روي راهلا قري أم مالك بكى الماء مالكيا في من سرير ذكر الصلوات ناغا سم فرdan سلي تنبويا أن يصليها توجي مارا نكون سلي بتيمم واحد تتمم بانيا وأرنوجي من صوابه تغيير تمام غنياتي هم بنوي أرو تمام يمو إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم